fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Funteni ani kurantigɛ ka fura sɔrɔ o la a fɔ Emicom SRL yaasa i ka se k'i yɛrɛ tɔgɔla kuran sɔrɔ i bolo su ni tile. Emicom SRL nalen no kana wasa kɛ kiti min bɛ n'o bɛ tali kɛ éclairage. K'aw fo k'aw koɲumandɔn ni waati na aw minnu sɔgɔlen no an na aw bisimila bi wula in na bamanankan kibaruya kɔnɔna la an bɛ tarata la juillet kalo tile 7 san 2026 an ka finitigilakaw ye dadigikɛ jugu la ka u caman daji maa 200 u ye olu de faga ANEFIS kɔnɔna la finitigilakaw ka ɲɛmaaso ka kibaruyaw olu mun lase malidenw bɛɛ lajɛlen ka se ka o faamu. DCC maaw olu ye wulikajɔ kɛ ko dɔ tun bɛ fɛ ka taa tulu yɛlɛmani feere maaw ma u ye tɛgɛ da o maaw kan k'u ni ɲangili min n'a ka kan u bɛna u da kan nin waati in na kiriko bunakun kan finitigilakaw ka tribunal o baaraw olu daminɛna mun bɛ kiribaw ka olu kɛ. An ka jamana marabolo kɔnɔna kibaruya bɛna taa n'a ye Masinakaw fɛ yen nɔ sanga bonya dɔ kɛra sababu ye ka so dɔw foro ni ka cɛnni caman lase maaw kun. Ko kan kibaruya bɛna taa ni an ye Niger jamana kɔnɔ la Niger ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ mɔgɔ ye nafolo dun ka se miliyari ma ko bɛ se ka taa fo si mun bɛ kaso la Venezuela dugukolo yɛrɛ mun kɛra maa sata hakɛ bɛ ka caya halisa ninnu de an ka kunnafoni la kumaba dɔ ye an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara minnu kan sɔnni ka ɲɛfɔli kɛ aw ye a y'aw bisimila. Cɛfini tabaw bɛ wulikajɔ la ani cɛsiri u ye baara mun kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ye a jaabiw ye o siratigɛ de la wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaba ni o ye journal division Élisée Jean Daou a ye cikan bɔ kibaruya min na yɛrɛ k'a fɔ ko ANEFISkaw fɛ yen nɔ an ka cɛfini tabaw ko u ye jugu susu ka u bunti ka jugu maa 200 ɲɔngo ka olu bɛɛ lajɛlen faga wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko cɛbalen mun ye baara in kɛ duguma kɛlɛcɛw ani sanfɛ kɛlɛcɛw bɛɛ lajɛlen kun fara mɛ ɲɔgɔn kan ka fara an dɛmɛbaga jɛkuluw kan ko ka sanga ni wulikajɔw ye an ka cɛfini tabaw u ye baara kɛ ka u jɔ ko la i n'a fɔ ka kalikan ye mun ye maliden n'a bololafɛn ka lakanda o siratigɛ de la ko juillet kalo tile 6 in an ka cɛfini tabaw ye susuli 35 sanfɛ kɛlɛcɛw o y'o de mugu suuru an ka jugu ninnu kan minnu bɛ fɛ ka na jamana in tiɲɛ ka na ni basigibaliya ye nka ko an ka cɛfini tabaw labɛnnen bɛ o kama ko u ye frappe aérienne sanfɛ susuli ka a 35 ka o de suuru o kan o siratigɛ de la an ka cɛfini tabaw mobili mun bɛ yen nɔ ni o ye blindé ye ani fo ka taa se pick-up mun ni o bɛ jugu ninnu bolo an ka cɛfini tabaw ye o 5 ɲɔngo ka o tiɲɛ u ka motow camanba moto 100 ɲɔngo caman ko an ka cɛfini tabaw ye o bɛɛ lajɛlen susu k'a kɛ bugurijɛ ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaso ka kɔrɔfɔw la ko wulikajɔ senfɛ ANEFIS kɔnɔna la an ka cɛfini tabaw ye Bamancia walijɔ kɛlɛtigilama maa 200 ani kɔ u y'u bɛɛ lajɛlen susu k'u daji wa ko baara in bɛɛ lajɛlen kɛra ni kɛlɛ ɲɛdɔn ani cɛsiri fo ka taa se faso kanu mun n'an ka cɛfini tabaw bɛ o la ka yɛrɛ k'a fɔ u tɛ ɲɔngiri jugu ye wa u bɛna jugu sira labɔ jugu mana taa fan fan tuma bɛɛ an ka cɛfini tabaw ka wulikajɔw bɛ ka kologiriya yaasa ka se ka juguw kɛlɛ wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaba yɛrɛ k'a fɔ ko jigisi ka di malidenw ma ka nin waati in na cɛbaw bɛ terrain kan su ni tile u bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ jugu minnu bɛ k'a ɲini ka na ni farafalen an ka jamana kɔnɔ Bamancia walijɔ kɛlɛtigilamaw jugu minnu ni olu mako bɛ basigi tiɲɛ na an ka jamana kɔnɔ ko ka se ka o jugu ninnu ka bɛɛ lajɛlen daji bɛɛ lajɛlen k'a fɔ dɔgɔkun in kɔnɔ an ka cɛfini tabaw ka baara kɛra sababu ye ka Bamancia walijɔ kɛlɛtigilamaw u ka maa ɲɛmaabaw minnu tun b'u ka juguya walew labɛn ka a camanba ka olu faga wa ko baaraw bɛ sen na halisa nin waati in na yaasa lakanako bɛ sinsin maliden bɛ se ka lafiya mali fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la n'an bɔr'o la an bɛ taa DCC maaw olu ka kɛnɛ kan ka sanga ni karidon ye juillet kalo tile 5 DCC maaw u ye u tɛgɛ da mɔbili dɔ kan mɔbili mun ko taji cogoya jugu de tun bɛ a kɔnɔ taji mun ni a bɛ yɛlɛma k'a kɛ tulu ye ni a kan ka don mansinbaw minnu bɛ bayɛlɛmaliso usines kɔnɔ ko nin taji in kan ka kɛ k'o mansinbaw de kɛ nka o ye k'a fɔ u tun bɛ ka na nin taji in de jigi station na ka na a cogoya jugu feere maaw ma
ko maaw bɛ bali mun na dɔrɔn i b'o san a bɛ kɛ sababu ye ka maa caman ka moto motɛri bɛɛ lajɛlen halaki ko ala ni DSC maaw ka wulikajɔ n'u ka sɛgɛsɛgɛli u taara tɛgɛ da nin taji so in kan mun tun bɛ fɛ ka na taji kolon k'a feere maaw ma k'a sɔrɔ a taji in kan ka taa izini de kɔnɔ a kan ka kɛ tulu yɔrɔ de la ko a suguya man ɲi hali dɔɔni ni a kun sera ka kɛ nin cogoya in na a tun bɛ kɛ sababu ye ka malidenw ka moto motɛri caman ba tiɲɛ fo ka taa se mɔbiliw ma ka maaw ka bolimafɛnw k'u sɛbɛkɔrɔ tiɲɛ DSC maaw yɛrɛ k'a fɔ u ka wulikajɔ ni baara mun n'a bɛ ka kɛ ka se ka minɛn ɲuman di malidenw ma ko nin ye o jaabi dɔ ye wa u ye nin taji bondo maa ninnu ka u ka yɔrɔ datugu k'u ni ɲangili min kan ka kan i n'a fɔ sariya fɔ cogo min na o ni ɲangili bere min ka kan o bɛ da u kan ka sanga ni u ka wale in ye Genevu kaw fɛ yen nɔ an ka jamana kuntigi tɔgɔ la kunnafonidilaw ka minisiri ni o ye Alhamdu Ak Ilian ye ale bɛ yen nɔ yaasa intelligence artificielle o jalajɛ mun bɛ ka kɛ ka se ka taa Mali nɔrɔbila ko welekan mun ni an welela kɛrɛnkɛrɛnnenya la Genevu o kɔnɔna la intelligence artificielle ye diɲɛ sɔrɔ cogo kuraba ye mun ni a bɛ diɲɛ sɔrɔ cogo bɛɛ lajɛlen sanfɛ bi bawo a ka teli a bɛ ɲɛli kɛ n'a fɔ a bɛ tiɲɛni kɛ cogo min na nka ko ni a dilanna ni an y'a ta k'a labaara ɲuman sira fɛ a bɛ kɛ sababu ye ka baaraw teliya ani ka baaraw nɔgɔya mɔgɔw bolo diɲɛ sɔrɔ cogo kuraw la o siratigɛ la ko ni jalajɛba in nafa kun ka bon kosɛbɛ Nations Unies secrétaire général Antonio Guterres ale ka welelikan n'a kun ye ɲɛsin jamanakuntigi ma k'an ka jamanakuntigi wele kɛrɛnkɛrɛnnenya nin kɛnɛ in kan nka jamanakuntigi ye maa min bila ka a yɛrɛ nɔnabila o de kɛra kunnafoniko minisiri ye Alhamdu Ak Ilian ko tile 2 kɔnɔna la juillet kalo tile 6 ka taa se a tile 7 ma kɛnɛ in kan a ye folikan ta ka ɲɛsin Nations Unies secrétaire général ma bawo k'a ye bonya mun d'an ka jamana kan k'a wele nin kɛnɛ in kan an ka jamana ɲɛmaa tɔgɔ la minisiriya yɛrɛ k'a fɔ ko diɲɛ sɔrɔ cogo kura minnu filɛ nin ye Mali labɛn bɛ a kama bawo ko diɲɛ taabolo kura mun bɛ yen bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ intelligence artificielle a nafa ka bon kosɛbɛ sira bɛɛ lajɛlen fɛ ko n'an ye cikɛ kow ta n'an ye diɲɛ sɔrɔ cogo kow ta sɔrɔ yakuba siraw ta kɛnɛyako siraw ta ko nin sira bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la intelligence artificielle a nafa ka bon kosɛbɛ ni a baarala baara cogo cɛɲi na o siratigɛ de la ko k'a yira diɲɛma la k'a fɔ Mali labɛn bɛ diɲɛ sɔrɔ cogo kura nin kama bawo ko Mali sifinnakaw bi u ka dɔntaw ka bon kosɛbɛ wa ko sifinnaka dɔnbagabaw fana bɛ an fɛ yan nɔ minnu bɛ subahana mansin dɔn kosɛbɛ k'o de la Mali labɛn bɛ ka se ka a tɛgɛ di diɲɛma ma subahana mansin intelligence artificielle o ɲɛta o mun ni o ye diɲɛ ɲɛta sira ye wa n'a bɛ kɛ sababu ye ka na ni sɔrɔ ani yiriwaliw ye jamanaw kɔnɔna la an bɛ taa kiriko bunakun kan chambre criminelle ni o bɛ tali kɛ kiriba mun ni o bɛ sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la finitigilakaw ta o sigira o dayɛlɛla kunungo kɛnɛ mun ni a ɲɛmaaya tun bɛ an ka jamana kiriko minisiri bolo a yɛrɛla k'a fɔ ko nin kɛnɛ in kan tribunal militaire bɛ tali kɛ fintigilaka minnu bɛ ko kɛ ka olu kiri wa ko fo ka taa se a tribunal in kɔnɔ kiiritigilama minnu bɛ yen nɔ u ka baaraw u bɛ a ɲɛdɔn kosɛbɛ u bɛ finitigilakaw ka koɲɛw dɔn o siratigɛ la ni tribunal in bɛ sigi o kama ko nin kɛnɛ in dayɛlɛli an ka jamana kiriko minisiri Mamadu Kasoge ani fo ka taa se finitigilakaw ka minisiri délégué o ka nɔrabila tun bɛ kɛnɛ kan nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ k'a fɔ u nisɔndiyara nin ye sira kura ye Mali kiriko la o de kɛra bɛɛ lajɛlen hakilina ye bawo ko wale minnu bɛ kɛ finitigilakako bunakun kan a ka kan a kiri fana ka bila finitigilakaw ka tribunal ne bolo kan o siratigɛ de la ko baaraw kɛra ka sanga ni an ka jamana kiri sariya kura ye ni o ye nouveau code pénal ye k'a kun ka kan chambre criminelle ka se ka kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ bawo ko kiriso kɔrɔ mun kun bɛ yen nɔ ka se ka o kurakuraya o siratigɛ de la ko tribunalibaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la maajugubaw kojugubaw ka kiri ni o chambre criminelle ye o de la a bilala sen kan kiri in dayɛlɛli finitigilakaw ka bunakun kan ko maa 7 u bɛ finitigilaka 7 fo ka taa se maa nanama sumalen civil maa 2 o fana tun b'a kɔnɔna la minisiri yɛrɛ k'a fɔ kojuguba minnu minɛna la a dɔw tun bɛ fɛ ka jamana senkɔrɔma cɛ dɔw ta ye maafaga walew ye dɔw ta ye sonyɛni wale damatɛmɛkojugu ye ko vol qualifié ko nin bɛɛ lajɛlen nin b'a sɛbɛntiya k'a fɔ an ka jamana labɛn bɛ ka kiri ka ɲɛdakura di a ma kiri mun ni ɲangili mun ka kan maa mun mana wale kɛ a ka taa n'a ye a kiri kunkɔrɔ wale juguya a ka taa kiriso fɛnɛ ani a lahala kunkɔrɔ yaasa bɛɛ lajɛlen ka se ka taa ɲangili jɔ i ka wale o kunkɔrɔ halisa an bɛ to kiriko bunakun kan an ka jamana kiriko minisiri Mamadu Kasega yɛrɛ k'a fɔ
ko jamanakuntigi ka san 5 sɔrɔlen kɔnɔna la baaraba minnu kɛra maa minnu bɛ jamana nafolo dun u ka a fɔnɔ ko o wulikajɔw kɛra sabu ye ka sefa wari miliyari 400 ka o de segin k'a ladon minnu ni o kun sonyana n'a bɛ wele ko fond recouvrer bawo ko kiri sira dɔ tun bɛ yen nɔ fɔlɔ maa minnu tun mana nafolo dun u tun bɛ taa kaso de la u tɛ wari in sara nka an ka jamana sariya sun kura ni kɔɔri kura ni o ye kɔɔri pɛnali ye ko a y'a yira k'a fɔ n'i ye jamana nafolo dun o t'a bannen dɛ i mana t'i ka kaso kɛ wale de bɛ di e ma e bɛ wari in k'a sara ko o siratigɛ de la u ye fɛlɛ min bila sen kan o de kɛra jaabi ɲuman ye jamanakuntigi ka san 5 a ye baara min kɛ kiriko bunakun kan ka mamadu kasoge to ka o kumaw de fɔ maaw ye a yɛrɛ k'a fɔ ko nin ye jaabi ɲumanba ye an ka kiriko bunakun kan bawo nin b'a sɛbɛntiya bɛɛ lajɛlen k'a fɔ jamana ka nafolo n'i y'a dun i b'a fɔnɔ o siratigɛ fɛnɛ la ko u ye tali caman kɛ a bɛ fɔ maa minnu ma ko auditeur de justice ko u ye maa caman ta ka fara olu kan ani fo ka taa se maa minnu bɛ yen n'o ye greffier en chef ye minnu bɛɛ lajɛlen ye kiriko baarakɛlaw ye ko u ye caman fana ta olu la ani fo ka taa se ko fonctionnaire administration pénitentiaire minnu bɛ kasobon o ko kunna u ye o fonctionnaire forobacakɛla maa 100 ani maa 25 ta mamadu kasoga yɛrɛ k'a fɔ ko baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra an ka jamana ɲɛmaw fɛ wa ko diɲɛ sɔrɔcogo kuraw ni o ye modernisation ye baaraw kɛra o fɛnɛ sira fɛ yaasa kiri ka se ka yakubaya ko laɲini tɛ dɔ wɛrɛ ye an ka jamana kiri ka se ka kɛ kiri kologirimanba ye laɲini ye mun ye maa si ka hakɛ kana to yen bɛɛ lajɛlen ka hakɛ ka di ma kiri sira fɛ kibaramite fan fɛ ka sɔrɔ ka taa an ka kibaruya tɔw la dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o dima fo dugu an dugu ko warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sida sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛ na tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda masinakaw fɛ yen nɔ san lawuta dɔ nana mun kɛra sabu ye ka tiɲɛniba lase maaw ma a yɛrɛ la k'a fɔ ko san in fanga tun bɛ taa milimɛtiri 47 ɲɔnko la wa fiɲɛ lahawtaw tun bɛ a bolokɔrɔ o siratigɛ la ka bɔ karisu la ka dugujɛ tɛnɛ la ko nin san in kɛra sabu ye ka tiɲɛni lase yɔrɔ caman ma hakaja ka kɛnɛyaso pano minnu tun bɛ k'a ye olu bɛɛ lajɛlen kari ka du caman kogow ka olu burun a kɛra sabu ye ka tiɲɛni lase maaw ma kosɛbɛ n bɛ to maaw yɛrɛ k'a fɔ ko a ka kan bɛɛ k'i janto yɛrɛ la jango ni samiyɛ waati ninnu na san na kumaw bɛɛ ka yɛrɛ la kɔlɔsi yaasa kɔlɔlɔ ninnu bɛ se ka dɔgɔya dɔɔni sigasokaw fɛ yen nɔ an ka cikɛlaw ka minisiri ale ye taama kɛ sigaso marabolo ka bɔ buguni fo ka taa se sigaso ma ka sanga ni samuya ye campagne agricole 2026-2027 baara mun kan ka kɛ ani fo ka taa se ladilikanw ani bilasiralikan mun bɛ minisiriso bolo k'a ka nin taama in donna o kɔnɔna la ani kulu mun bɛ cikɛko ɲɛnabɔ o caman tun bɛ ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ CMDT ni a ɲɔngo ani cikɛlaw ka kulu caman ko nin taama ninnu k'a daminɛ kalo tile 3 ka taa se a tile 5 ma a kun tɛ dɔwɛrɛ ye marabolo kɔnɔna ninnu na ka se ka taa cikɛlaw ka yɔrɔ la k'a fɔ jamana ɲɛmaaw u hakili b'u la u bɛ ɲɔgɔn bolo fɛlɛ mun bɛ u bolo ka taa se cikɛlaw ma ani fo ka taa se u bɛ se ka bolo fara ɲɔgɔn kan cogo min na ɲinan samiyɛ bɛ se ka kɛ ci dumanba ye ka jaabi ɲumanw bɔ cikɛlaw bɛ se ka nafa sɔrɔ u ka cikɛfɛnw na cogo min yɔrɔsokaw fɛ yen nɔ ko samiya daminɛ la nka a ko suman bɛ kosɛbɛ bawo ko san hakɛ o dɔgɔyalen don ka sanga ni san 2026 ye ka bɔ juin kalo tile fɔlɔ la ka taa se a tile 30 ma ko san hakɛ mun nana o dɔgɔyara kosɛbɛ ka sɔrɔ maaw kun mago bɛ san mun na ka se ka cikɛfɛnw kɛ cikɛlaw y'a ye k'a fɔ u mago bɛ san na yaasa u bɛ se ka ci jaabiw sɔrɔ wa ko yanni samiya laban cɛ u b'a jigiya k'a fɔ yɔrɔso marabolo kɔnɔna la u mago bɛ ji hakɛ mun na u bɛ na o ji sɔrɔ yaasa ka se ka jaabi ɲumanw kɛ
Tombouctou kaw fe no ji tigɛ kɛ mɛ ka maaw sɛgɛn kosɛbɛ ka fara kurantigɛ kan. Tombouctou dugu kɔnɔ la yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ waati jan bɔ courant tɛ yen ji tɛ yen kabi karidon sigida dɔw kin dɔw kɛ mɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko a kɛ mɛ gɛlɛya yɛrɛ de ka ɲɛsin olu ma bawo ko yaasa maaw ka ji sɔrɔ u bɛ yɔrɔ caman de boli u ka jibɔndɔ min b'u bolo ni o ye château ye a bɛɛ lajɛlen janmɛ kwak waati in na ko u b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ fɛlɛ dabali bɛɛ lajɛlen ka kɛ yaasa ji ka se ka sɔrɔ maaw ka se ka u magoɲɛ kow ɲɛnabɔ ni a ye. Kulukorokaw fɛ yen nɔ joli sɛgɛsɛgɛ wale taara ka ɲɛsin maa 700 ɲɔngo ma ka kɛnɛyaso min bɛ Kulukoro yɛrɛ la k'a fɔ ko ni maa 700 ni kɔ ɲɔngo ko ka u sɛgɛsɛgɛ banakisɛ minnu bɛ yen nɔ ni a bɛ taa maaw hakili fan fɛ n'u b'a wele ko traumatisme na ɲɔngo ka sababu kɛ bana sugu wɛrɛw ye nin bɛɛ lajɛlen de sɛgɛsɛgɛli kɛra ko a ka kan banakisɛ ninnu a ka se ka kunbɛn n'a sɛgɛsɛgɛra k'a dɔn a bɛ maa mun na joona ko u bɛ o kunbɛn minnu ni a bɛ jouer u ka filɛli kan kosɛbɛ a banaw caman bɛ kɛ dɔw ta bɛ jouer u hakili kan u ka faamuyali bɛ dɔgɔya ani fo ka taa se dɔw fana ta bɛ jouer u ka ɲɛla yeli kan ko ka o sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'a lajɛ kunbɛnliw bɛ ka se ka kɛ maa minnu taara yaasa ka o kunbɛn u bɛ se ka kisi ka bɔ nin bana ninnu o kɔlɔlɔ ma Kebamte fan fɛ. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bɛ jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Kokan kibaru bɛna taa ni an ye Niger kaw fɛ yen nɔ Niger jamana ɲɛmaaw yɛrɛ k'a fɔ ko don nataw la maa minnu ni olu bɛ jamana ka nafolo jogojuguya k'a dun k'u k'a dɔn k'a fɔ damatɛmɛ wale ka nafolo dun ɲangili bere de da bɛ u ɲɛ maa minnu bɛ nafolo yuruyuru ka se miliyari 1 hakɛ ma ko olu ye maa fagako de o siratigɛ de la si mun bɛ kaso peine de mort ko o de bɛ da o kunna ko bawo a bɛ waati jan bɔ wulikajɔw bɛɛ lajɛlen ma kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ ka yɛrɛ k'a fɔ jamana ka nafolo tɛ maa si ka lemuruba ye n'i y'a dun ɲangili bere kan ka giriya de ka da i kunna ko n'o kɛra nafolo yuruyurugu n'a waleɲɔgɔnw olu bɛ dabila. Senegali jamana kɔnɔna la kiiritigilamaw ye maliyɛn den dɔ ɲangi maa mun ni bɔlɔlɔ maa kun don tiktokɛri ko Alassane Diop san 1 kaso ani fo ka taa se a bɛ sefa wari $5 sara amande ye bawo ko a ye wale minnu kɛ kuma bɛɛ a ka nɛgɛjuru sira in sanfɛ ni o ye bɔlɔlɔsira tiktok ye a bɛ walew de ta nɛni ani kumakan jugu de ta ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw ma Senegal jamana yɛrɛ k'a fɔ olu fɛ yen nɔ o sariya tɛ sɔn o wale ninnu ma ko k'o wale kɔn bawo k'a bɛ nɛni de ta ka ɲɛsin Mali jamana ɲɛmaaw ma k'a to Senegal dugukolo kan sifinnaka in san 20 don siratigɛ de la ko u y'a wele nin waati in na k'a lasago kaso la mandat de dépôt k'a bɛ se ka taa fo nin kaso hakɛ in k'o kɛ Angola jamana ye a yɛrɛ k'a fɔ ko kɛnɛya tigilama maa 38 ni olu bɛ u kan ka o de ta yanni san 2028 cɛ bawo ko kɛnɛya ko min bɛ Angola jamana kɔnɔna la ani fo ka taa se kɛnɛya tigilamaw hakɛ de ka dɔgɔn kosɛbɛ o siratigɛ de la ko u bɛ ka a laɲini ka kɛnɛya tigilamaw ka olu caya o de la ko taliw daminɛna maa 38 k'u bɛna o de ta kɛnɛya tigilamaw la farafinna keleya tɔn Union Africaine ye a yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛ wale kɔn
damatɛmɛ wale mun ni a tara ka da an ka jamana kan Mali jamana kan ka sanga ni dɔgɔkun kɔnɔnaw ye ko Bamanan walijɔya kɛlɛtigɛlamaw u ni u tɛmɛbagaw u ye wale mun kɛ ka bingani kɛ Mali jamana fan caman kan ɲɔgɔn fɛ Union Africaine ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛ o wale in kɔn wa k'u bɛ ka kɔrɔmadoni ta ka ɲɛsin cɛn ka fɔ ka jamanaw bɛɛ lajɛlen ma Bamanan walijɔya kɛlɛtigɛlamaw olu kɛlɛli la Sud-Afrique jamana kɔnɔna la Nigeria yɛrɛ k'a fɔ ko olu ka jamana kɔnɔden maa 2 de fagara fɛn min ye Sud-Afrique jamana kɔnɔna ye wale mun n'a bɛɛ lajɛlen kɛra an tɛ juguw fɛ o damatɛmɛ wale ni a ɲɔngo bawo ko Sud-Afrique kɔnɔna la bi juguw gɛnni ani juguw juguya ko mun ni a ɲɔɲɛlen bɛ yen nɔ n'u bɛ ka damatɛmɛ wale bɛ ta ka a ɲɛsin o ma u y'u to o walew de la ko Nigeria ka den maa 2 olu fagara o siratigɛ la Nigeria yɛrɛ k'a fɔ olu bɛna maa wele ka taa se Sud-Afrique jamana kɔnɔ yasa kumaɲɔgɔnw ka se ka kɛ ni damatɛmɛ wale ni a ɲɔngo o ka se ka dabila ka ɲɛsin Nigeria ka denw ma Ukraine jamana ye a yɛrɛ k'a fɔ ko Rusikaw ka mugu caman ye olu susu ko o susuli mun kɛra sabu ye ka maa 14 ka olu faga tɛnɛdon kɔrɔfɔ in a dayɛnɛmayara Ukrainekaw ka kunnafoni sira dɔ olu senfɛ ni ka yɛrɛ k'a fɔ ko nin waati in na k'a sɔrɔ ko kumaɲɔgɔn bɛ k'a ɲini k'a kɛ Rusi k'a bɛ ka susuli ta k'a da Ukraine kan ko o de la susuli in kɛra sabu ye k'u ka maa 14 ka olu faga Faransi jamana kɔnɔna la funtɛni lahataw halisa u fanga bɛ ka bonya ka sanga ni kunungo tɛnɛ ye a yɛrɛ la k'a fɔ ko funtɛni degere kun taara de degere bonyana kosɛbɛ o de la k'a kɛmɛ sabu ye ka gɛlɛya lase maa caman ma a yɛrɛ la k'a fɔ maa dɔw yɛrɛ ni tora funtɛni lahata in na ani fo ka taa se gɛlɛyaba de bɛ Faransi ka denw ka ɲɛnamaya kɔnɔna la bi ka sabu kɛ ni funtɛni lahata ni a ɲɔngo ye Venezuela dugukolo yɛlɛ 2 mun kɛra maa 7 bɛ ka bonya ka taa fɛ ka sanga ni juin kalo tile 24 ye a yɛrɛ k'a fɔ an bɛ don min na ko bi jateminɛlaw ka fɔ la ko maa 3,000 olu de nin tora ni dugukolo yɛrɛ a kɔlɔlɔw la o kɔrɔfɔ mun n'a dayɛnɛmayara u yɛrɛ ka sigida ɲɛmaaw fɛ jamana ɲɛmaaw fɛ ka sanga ni karidon ye wa u yɛrɛ k'a fɔ o siran bɛ halisa dɔ bɛ se ka fara maa sata hakɛ kan bawo ko dugukolo yɛrɛ 2 mun kɛra a fanga bonyana kosɛbɛ nka nin waati in na sekurisiw ni o ye lakana tigilamaw ye minnu bɛ k'a ɲini ka maaw bɔ bɔgɔ jukɔrɔ halisa olu bɛ sɛgɛsɛgɛli la maa ba yirika minnu ni olu tunun bɛ bɔgɔ duguma k'a lajɛ ni maa bɛ se ka kisi ka bɔ olu la an ka wulada kibaruya bɛ kuncɛ nin yɔrɔ in la ka aw fo ka ko ɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔn bɛ ja ni kibaruya sira bɛɛ lajɛlen na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan yan'o cɛ k'an bɛn nɛgɛ karafew ka jaw yɛrɛ aw la o tun bɛ Keba Jalo bolo. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya ni lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔn ka wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ k'u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ